Le gouvernement de la République du Niger. Kabala Maula, Niger yala tigɛ laseli sɛbɛn kɔnɔ k'u bɛ sɔrɔdasi bɛnkan sɛbɛn kɔn min bɛ u ni Amerikikaw cɛ kabini san 2012 n'a bɛ wele nanzarakan na accord militaire de 2012. O kɛra marabagajɛkulu ka laseli la colonel major Amadou Abdrahman fɛ CNSP tɔgɔ la Niger jabaranisoba la an ka dɔ lamɛn. D'abord, il contraint le Niger à payer des factures liées aux taxes des avions. Fɔlɔ bɛnkan sɛbɛn bɛ Niger jagoya ka Amerikikaw ka pankulu taxi sara o min man kan sabula olu de ka bolifɛnw do wa u kan ka sara a dun wariw bɛ taga miliyari caman na ka da o kan Niger marabagaw tɛ fosi de kalama Ameriki sɔrɔdasi ninnu ka baaraw la u bɛ min kɛ Agadez u t'a dɔn Amerikikaw bɛ doni maada min ye minɛn minnu bɛ u bolo wa u bɛ fɛn o fɛn kɛ yen nɔ anw tɛ fosi kalama a la o man kan wa ni bɛnkan in b'a yira tuguni ko a jagoyalen fosi tɛ Amerikikaw kan ka Niger dɛmɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ a bɛ diya u ye de k'a kɛ ni ye nin bɛɛ ta ka bɔ yen fanga dafiri ni sisan cɛ Amerikikaw y'a latigɛ u yɛrɛ ye sariyaw bɛɛ sɔsɔli kama an n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka dɛmɛ tigɛ Niger la ka tila nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye Niger gouvernement ye a jateminɛ ko Amerikikaw bɛ taga ni ka segiw caman kɛ ni u ka pankuluw ye n'u bɛ wele aéronef ninnu bɛɛ de bɛ a yira ko maa kan ka sika nin baaraɲɔgɔnya la ani Amerikikaw ni ɲɔgɔn cɛ. De nature à s'interroger sur la sincérité de leur partenariat. Mun de ye nin gɛlɛya in lase Niger ma ka taga Amerikikaw fan fɛ o jaabi bi sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛlen ɲɔgɔn ye la Niger marabagaw ani Amerikikaw ka ciden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲaame CNSP ka fɔ la ko l'Amerikikaw ka maa minnu nana ɲɔgɔn ye la ma diplomasi sariya fosi bato ni olu ye nga min nana ni furukufuruku yɛrɛ ye ko u jatigi ninnu ko Niger kɛlen bɛ ka bɛnkanw kɛ ni Rusi ni Iran ye dugu la min tɛ diɲɛ sariyaw bato an ka colonel Amadou Abdrahman lamɛn tuguni. Tous les accords signés par le Niger depuis l'avènement du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie kabini fanga dafiri kɛra anw ye buruno bila bɛnkan sɛbɛn fɛn o fɛn na ni kokan jamanaw ye bɛɛ bɛ sariyaw bato wa a bɛɛ kɛra tilennenya kɔnɔna na o de kama Amerikikaw ka ciden ɲama ye kuma min fɔ an ye o kɔn sabula a ye nkalonw de tigɛ ni k'a fɔ ko anw ye bɛnkan sɛbɛn dɔw kɛ dogo la ni Irankaw ye uranium bɔliko la o kɔfɛ min ye Rusi ta ye anw ni Rusi jamana de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o sɛbɛn kelen bi senna kabini wagati jan yanni fanga dafiri yɛrɛ cɛ wa o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ minɛnw de ta u bolo minnu b'an dɛmɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ o min ye Niger jamanaden ba caman faga kokan jamanaw caman sigilen ɲɛna. Sous l'œil indifférent d'une bonne partie de la communauté internationale. Nin bɛɛ de kɔfɛ Niger sɔrɔdasiw ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ko bɛnkan min yɛrɛ bɛ États-Unis ani Niger cɛ ma kɛ sariya kɔnɔ o tuma na k'u b'a bɛɛ kɔn Yusuf Seriba ni ale ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛla ye Niger kɔnɔ ko ɲuman fosi de tɛna bɔ nin kɔfɛ wagati nataw la. Par exemple, s'il faut faire le parallèle. Misalila n'i ye nin ko in ta ani Faransi ta k'a da ɲɔgɔn na a bɛɛ kɛra fɛn suguya kelen ye. Niger sɔrɔdasiw ye Faransi ka bɛnkan sɛbɛn kɔn ne ka hakili la an bɛ ka taga ni o sira de ye tan wa kunna kunnafoniw di o ko kan a di kuma la Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la.